bismila yirba foto aleka kan kuno fon kenekan yirba foto alena ka partenaire orange mali ka kan nyena moy awi coupe d'afrique ale de finale de l'entente nani bela jelinkera kamerun ale ye se sebaya ta ganbi ka fila ani kanankolo kamern lo labɛnba ale ka celu fila bɛlajɛlen donna doko ekanbi fɛ sanga bidruna o ni sanga bi dru ani woloflna na deko ekanbi ale ala kakɛ ɔmdi maciye burkina faso ale ye se sebaaya ta tunisi ka kelen ani knankolo bttre med macye burkna y y ttr albekɛɔd maci ye n ntw n ant kuɛn dugusjɛn eg n'o ye modern keberte ni a taka jɛ timinan b'a ye k'a fɔ tunisie ale ni male de kaan ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye mondial 2022 mun bolodanen do katarkaw fe o machi de baraji dolantanw na mun bolodalen do mariskalo kilen mgan ani naani ka taa bila kilen mugan ani kɔnɔntɔ na ezipte karde finale dolantanw na alibi ale ye sebaya ta marok kan fila ani kelen a dolanta na mohamɛd sara ale jɔɔrɔ bonyana la kosɛbɛ kosɛbɛ a ye celu kelen sɔrɔ ka don wa kilala ka mun ye pase decisive kelen kɛ klala ka kɛ mun y ɔmdy machi

il va foutre partenaire numéro un du football malien.